Président Tiamana Moussama Anga ou la data Folibawe. Bonsoir à mes camarades syndicalistes ici présents. Bi ou la dena septembre kalo kile saba sans bafla ani mugan fla. La synergie des sections syndicales des surveillants des prisons du Mali. Oye Djerekulu mimbe surveillants des prisons namba fomako kasobon barakela o nudo ba fomako kasobon gardu. Olu ka lafasal ton saba mimbe olu farale ɲɔgɔn kan no section mi affilié lembe UNTM la ni affilié lembe CDTM la ni mi affilié lembe CSTM la olu farale ɲɔgɔn kan o de synergie des sections syndicales des surveillants des prisons du Mali pour que kan fanga ko kelenya an ka laɲini minnu be bara kɔnɔna la ani sarako bunango kɔnɔna la k'olu laɲini famaw fɛ o kɔnɔna an ye wulikajɔw daminɛ a bɛ san damadamani bɔ donc wulikajɔ ninnu kɔnɔna ko dɔw ɲɛnabɔra dɔw ma ɲɛnabɔ inshallah an bɛna an da dɔw la yan'an k'an da dɔw la fɔlɔ an bɛ ala deli parce que jɔn tɛ se ka foyi kɛ ala fanfɛ ni ala deli tɛ an ka jamana bɛ lahala min kɔnɔ ala ka bɔ o lahala kɔnɔ gɛlɛya min talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana la bi ala ka gɛlɛya in ɲini ka bɔ jamana in kan a lakalisi ɲuman ala k'a di an n'an balima bɛɛ lajɛlen ma donc pour dire que anw surveillant de prison an b'o fɔ kuma daminɛ la k'a yira fɔlɔ anw ye finitigilakaw ye donc transition soutenue anw fɛ o man kan ka fɔ anw ɲɛna yɛrɛ an b'o kɛ o tɛ politique kuma ye an tɛ politique mɔgɔ ye an tɛ politique terrain kan an ye finitigilakaw ye an ye syndicaliste ye yan'an ka kɛ nin bɛɛ ye fɔlɔ an kɛra malien de ye donc n'i ye malien ye ça veut dire que jamana kanu o kan ka k'i dusukun na n'o b'i dusukun na fɛn o fɛn jamana ɲɛtaa ye i kan ka don o da fɛ an bɛ min kɔnɔ bi a dogolen tɛ malien si la donc ko o fɔ k'o lajɛya malienw ma an bɛ sigi ka fɔ min na bi depuis an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ synergie ye an y'an ka laɲiniw tila k'a kɛ sigiyɔrɔma 2 ye a sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye jumɛn ye an ko an k'a kɛ sarako bunanko ye n'an b'a fɔ ma ko l'amélioration des conditions de vie o bɛ taa sarako bunanko la n'o ye prime ni indemnité ye o kɔnɔna salon kɔni an y'o kɛlɛ wuli ka jɔ an bɛ Mali autorité de la transition fo o la u ye min k'o la salon donc an k'an k'o bonyamada parce que o fana ye hɔrɔnya dɔ ye ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ i kan k'a fɔ n'i ye laɲini kɛ mɔgɔ fɛ n'a y'a seko kɛ i kan k'o fɔ donc an b'o bonyamasegin kɛ k'o foli lase autorité de la transition ma ka taa président de la transition ma ka taa bila a n'a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na donc ɲinan kɛlɛbolo o wulilen da ka jɔ ka da jamana lahala kan donc salon ta kɛra cogo min na madala ni ɲinan ta bɛna ko cogo parce que jamana bɛ bolo min kan an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an b'an sigi kan an bolo d'an sen kan Mali ye politique dɔ de bila ko réforme ani refondation o kɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ ko an kun bɛ taabolo min na depuis démocratie daminɛ fɔ sisan cɛ ko transition ka bɔ o lahala kɔnɔna la donc réforme ni refondation o kan ka toucher jamana segment bɛɛ de la et surtout que accent kelen bɛ force de défense et de sécurité de kunna anw dun y'o baarabaga dɔw ye donc n'o réforme n'o refondation kɛra kan anw to c'est comme tɔw taara kan anw to an bɛ tila ka wuli ka boli tɔw nɔfɛ donc an ɲɛ b'a la o réforme kɔnɔna la a bɛ ka taa taabolo min na c'est comme ɲina kelen dɔn anw ko réforme kɔnɔna la dɔɔni refondation kɔnɔna la dɔɔni o de la an ka mɛ nin sigi ka fɔ in kɛ bi ka maliyɛnw na dɔn a la surveillant de prison bɛ réforme apprécier cogo min na an n'an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo min na k'o fɔ maliyɛnw ye yanni wulikajɔ o ka daminɛ o kɛra se faamaw ma ni minnu t'a kalama o ka bɔ a kalama k'a fɔ réforme bɛ ka taabolo min kan anw surveillant bɛ k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo di donc an bɛ bi ka barosigi kɛ ni presse ye presse fana ye jamana sinsinbere dɔ de ye démocratie sinsinbere dɔ de don aw bɛ se k'an kumakan na se yɔrɔ la an yɛrɛ tɛ se ka se yɔrɔ min na donc maliyɛnw ka kunnafoni la o y'anw surveillant ka taabolo ye n'an bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ fɔlɔ an bɛ maliyɛnw labɔ a kalama donc ni an wulila don min na maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ a u dun dɛgɛnna ka nin fɔ faamaw mun na aw ma aw janto u ka kuma la donc o y'an ka taabolo ye donc o kɔnɔna la an bɛ bi wurada balo sigi jamana bɛ lahala min kɔnɔna la wulikajɔ a bɛ kɛ ni hakilina min ye d'abord an bɛ maliyɛnw ladɔnniya ka diɲɛmɔgɔ ladɔnniya n'an b'a fɔ ma informer l'opinion publique nationale et internationale ka a kuma ka se faamaw fana tulo la min bɛ se ka kɛ o ka kɛ réforme ni refondation kɔnɔna la donc an ko o kɔnɔna la an ye point damadamaw labɛn donc an bɛ o points détailler k'a yira k'a fɔ olu bɛ niveau min na bi an ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ la
olu be niveau min na bi o baaraw kɔnɔna la o point fɔlɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko jiri dɔ adoptera n'an b'a fɔ ma ko la grille unifiée parce que wulikajɔw kɛra syndicat fɛ k'a yira k'a fɔ ko traitement de salaire bɛ ka kɛ cogo min na k'a man ɲi k'i b'a sɔrɔ i ni dɔ tala ni diplôme kelen ye mais k'i bɛ taa sɔrɔ sarako bunangu la aw ka indice de traitement tɛ kelen ye donc ko o ye disparité ye dans le traitement de salaire donc n'a ma ɲa k'a ka ko cogo a ka kɛ a diplôme égal traitement de salaire de base égal k'a yira ni mɔgɔ min taara ɲɔgɔn fɛ bague la quel qu'en soit les corps, quel qu'en soit les départements sectoriels, que eux ka indice ka kan ka kɛ kelen ye mais maintenant o ka danfara bɛ se ka kɛ min ye a bɛ fɔ ma ko les avantages liés au salaire n'o ye prime ani indemnité ye parce que baara bɛ n'a gɛlɛya dɔ donc prime tɛ se ka kelen ye indemnité tɛ se ka kelen ye mais traitement de base o ka kan ka kɛ kelen ye o kɔnɔna de la gouvernement de la transition ye jiri dɔ adopté n'an b'a fɔ ma ko la grille unifiée k'a yira k'a fɔ ko i ni mɔgɔ min ka diplôme ye kelen ye quel qu'en soit les corps, quel qu'en soit les secteurs que e n'o ka traitement de salaire de base ka kɛ kelen ye an yɛrɛ syndicat ni gouvernement ye baara k'o o texte préalable kan avant projet kan mais an nana jateminɛ kɛ o texte bɔlen danfara min tun bɛ dɔw yɛrɛ faral'o kan o la kɛ problème ka résolu an bɛ se k'a fɔ problème to gangréné la de bon i t'a sɔrɔ anw siribe anw fɛ agents bɛ recruter ni bague de ye n'i taara finitigilaka tɔw fana fɛ agents bɛ recruter ni bague de ye maintenant i t'a sɔrɔ o finitigilaka tɔw fɛ olu ka agents ka bague an'an ka agents ka bague i t'a sɔrɔ indice différentiel min bɛ yan dɔw bɛ 20 points bɔ dɔw bɛ 30 bɔ dɔw bɛ 40 points bɔ donc ça veut dire que le problème est résolu alors c'est le même bac malien acquis au sein des mêmes écoles maliennes donc on y oublie balance kelen kɔnɔ je pense que a bɛɛ poids kan ka kɛ kelen ye donc ni poids ye kelen ye indice de traitement ka kɛ kelen ye an ye famaw wele daw la k'a fɔ nin baara in ma ɲa bɛnkan kɛra min ɲa a ma ko o cogo la u ko tiɲɛ na fɛn dɔ kɛra kɔnɔ min ma ɲa donc min ma ɲa a ka kan ka corriger an n'u sigira an ye baaraw daminɛ o fana bɛ taa fɔ kalo 6 kalo 8 na sisan mais an nana jateminɛ k'a fɔ o dossier traînelen don a sumayalen don fonction publique ni ministère de l'économie et des finances ni ɲɔgɔn cɛ an ye sigi ka fɔ caman kɛ an ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin jamana in ma bilen mais min bɛ yen n'i y'o fana institution an k'o kɛlɛ ko jɛ kɛra o ma an kɔni ye o projet kɛ encore hakɛ min b'a la an ye projet kɛ k'u bila ka taa mais projet ninnu fonction publique la bi ani ministère de l'économie et des finances ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ baara sumayalen don fɛn bɛɛ ka ɲa waati la donc baara sumayalen don donc an b'o wele lase famaw ma k'a yira k'a fɔ jiri unifié min n'anw ko an ma jɛ n'a ye n'anw ka projet bɛɛ fonction publique la donc ko fonction publique bɛ se ka min kɛ très rapidement o ka kɛ o jiri ka bɔ pour que disparité min bɛ an ni corps tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ o hakilila kelen kɔnɔna la salon an ye préavis de grève dɔ kɛ o ma dogo mɔgɔ si la jamana in kɔnɔ an ni famaw sigira an kumara an bɛnna prime minnu kan alhamdulilayi a prime ninnu bɛɛ alignera fo kelen o kun kan ka daminɛ le 1er janvier 2022 n'an b'a fɔ ma ko les heures supplémentaires bɛnkɔrɔw kan k'a fɔ bon o tɛ se ka ta salon fɛ mais k'u b'a ta ɲinan budget fɛ à partir du 1er janvier 2022 donc k'a ta o don ma fo bi da tɛ ka don o kuma la donc an bɛ wele lase fonction publique ma le ministère de la fonction publique du travail et du dialogue social ani le ministère de l'économie et des finances dossier in b'o de ɲɔgɔn cɛ donc très rapidement conformément au protocole d'accord signé entre la synergie et le gouvernement de la transition l'année dernière donc au heure supplémentaire fana an ye correspondance ci ministre ma a bɛ saba bɔ rédaction tɛ ka kɛ donc o kan tɛ fɛ ka taa sira wɛrɛ kan an bɛ sigi ka fɔ kɔnɔna la jamana bɛ lahala min kɔnɔ an ka sigi an ka fɔ min bɛ se ka kɛ o ka kɛ jamana kɔnɔ donc o point filanan o bɛ an yɛrɛ na an ka ministère ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye le ministère de la justice et des droits de l'homme o y'anw yɛrɛ jabala ye parce que anw ye finitigilakaw ye mais anw jabala bɛnnen don ministère de la justice ma kuma caman an b'a ye a bɛ kɛ mɔgɔ caman miiri la k'anw bɛ ministère de la sécurité de la ayi mali finitigilaka ye kuluba fila ye kuluba fɔlɔfɔlɔ n'an b'a fɔ ma ko les forces armées et de défense o ye sɔrɔsilakaw ye olu logelen bɛ le ministère de la défense et des anciens combattants a kuluba filanan an b'a fɔ ma ko les forces de sécurité communément appelées les corps paramilitaires o corps paramilitaire 5 de bɛ mali la polisilakaw an balima protection civile eaux et forêts douaniers ani anw surveillants de prison nin corps 5 de ye force de sécurité mais ninnu fana bɛɛ jabalaw tɛ kelen ye polisilakaw ni sapeurs olu jabala ye le ministère de la sécurité et de la protection civile olu corps fila bɛ ye anw surveillants de prison jabala ye ministère de la justice ye eaux et forêts jabala ye le ministère de l'environnement
Maintenant, douanier, naturellement, au Diabala et le ministère de l'économie et des finances. Donc, nous avons à gestion. Mais, il y a un grâce à statut, la loi, au statut B, on va barrer tableau, à fonctionnement, à organisation, en est droit là, en est mis devoir là, au loi déterminé, au loi adoptera le 7 juillet 2016, la loi numéro 031, portant statut des fonctionnaires du cadre de la surveillance des services pénitentiaires et l'éducation surveillée. Au statut qu'on a là, au statut, il y a peut-être loi des principes fondamentaux de dégager. Maintenant, disposition de la loi qu'on a, on a renvoyé texte réglementaire de là, nos décrets, nos arrêtés interministériels, nos arrêtés, nos décisions. Au qu'on a là, un article de au qu'on a là, namba fomako l'article 124. Au article 124 bafo, qu'on est surveillant de prison, il y a un somme à article 22 commenté. Article 22 est mon fort. Que la formation est un droit pour les fonctionnaires de la surveillance des services pénitentiaires et également un devoir pour l'administration. C'est-à-dire que l'administration a un surveillant blanc, carrière qu'on a la kata kalanke, a kata formation pour que la connaissance améliorée, que la bara améliorée. Que la irafana ko au article mba irafana ka pourquoi a droit de don. L'administration a devoir de don ka ke, surveillant a droit de fana de ka kai. C'est l'article 22 de la loi du 7 juillet qui dit ça. Donc on va dire que formation y a un droit de nanya ni namba critère répond à karangada ama. Mais talenya au article 121 au loi kelen qu'on a là au be conditions dégagées conditions minu ba to ka fo et surveillant de prison et bi se ka ta kalanke. Donc neto répond donc ça veut dire que e mangata kalanke. Article 121 aux conditions. Cela veut dire que pour que les cas soient autorisés, il y a un d'accord de lettre, il y a autorisé, fait que critères répondent. Nous répond loi, ça veut dire que c'est un maintenant, article 124, il faut à toi faire. Car il faut suivre un attaque calanque, calan façon du mec, et quelle façon du mena. Comme ministère de l'Embe, on va barata, au ministère qui a arrêté d'autres. Arrêté Mimbe, on a profil de formation défini. Car il faut suivre et puis c'est que domaine de conon. Donc ça veut dire que c'est que domaine par exemple n'a pas droit, il y a le droit pénitentiaire, il y a la criminalité, il y a la psychologie et tout. Nos békara arrêté conon. Ça veut dire que c'est que ni mi conforme au arrêté là. Mais depuis 2016 il faut bi au arrêté mata ministère de la justice fait. Donc ça veut dire que ambakata kalanke. Ulu ko arrêté maintenant pour réglementer et recadrer la formation au maquet. Donc ane correspondance chamanti ministère ma anta haro da donere. Pour que au kake a donc à faut un profil de formation ni bora ni konna la ini ni tela de kaka kan ga renvoyer ni fonction de la maquette. Donc en gros mega kalanke katata. Ouais. Donc faut qu'on a blanc ninang. Anga ministère de la justice mi be 600. A lettre circulaire dogo. Ko lettre circulaire ka ira ka fo ko ka kalanko sonsoro folo. Ka critère do fo kono, critère minun te loi kono ko ki conforme au la. On y a lettre tiama ka fo monsieur le ministre e ka ni lettre circulaire a folo a tsaka ke pese statut do bambolo no e loi au statut au banga critère dégagé. Donc lettre circulaire selon la hiérarchie des normes au tissé qui substituer décision du ministre là, c'est qui substituer disposition de la loi là. Donc au tsaka jam ka fo ngo bo tsaka ke pour que ka seka karanko réglementaire en fait formation réglementée fika arrêter ta conformément à l'article 124. Jabi make arrête l'électricité bola. Donc kalanko son soro la. Où est consigne dit anga directeur réseau no bema ka di registre au bema ko kana demande transmis ni mi ma conformer au l'électricité là. Anga monsieur le ministre o tise ka ke. Parce que ema arrêter ta folo ka profil ke. Il y a critère minun ka kono critère c'est ka parce que critère de loi kono déjà. Donc au critère de respecter parce que l'électricité est document interne pour que la information n'a passé service kono. Mais à tise ka kogoda loi saria sendoma o tise ka ke ni yo dron o saria sosoye anyo lettre tiama jabi make en clara ka lettre tiama ka détail be dama conformément à la loi au détail beta faut pas y wolon la correspondance min tiama avec tous les détails mais c'est le statu quo ango bon maintenant assez anda nyini anaka sika nga kuma nan kuma la peut-être que fil do ba kono kuma bisira ke
yana ko ke folo anya lettre do tiama tugun samana ka lettre circulaire annulée parce que violation de loi de do atise ka ke toujours ale ka lettre circulaire de ka appliquer ango mo anga nyina anga nyogonye na nyogonye la fili minnu be amba nya fo nyogonye na anyo demande d'audience que avec caractère urgent ko déposer amare soit fam fleurom nabi ango ajo anga malien informé malikura te sariya soso ay malikura nana ka fo ko ar sariya minnu mani ko ka sego kan au delà bi jamana yere commission do sigi pour la révision de la loi fondamentale qui est la constitution ka ira ka fo kan constitution mani ko ka lakuraya donc loi fen fen beta be kan ka lakuraya ka ben constitution la so loi minnu be fona fa no sara sembe ka soso ba do kuma malikura ko ko ni ambisa ka fo ate sigana la mais aka nga nyafo malé on a mimbe donc faut bi jabi make angwa me malé on la kuna donia la ka fo ministre de la justice la bi violation de loi mimbe anga sara konna la o de be bon ante genoye donc yananga kodo ke mo ka fo ka be transition contre la ou quand chilen do fait en mati mo fait nous sommes assez responsables pour décider, nous sommes assez patriotes pour défendre ces pays là et nous l'avons toujours défendu ces pays là mais mim fanate bien côté bien Minya a dabali banko ere bonyana ka tema beka amba fo mako les principes de droit acquis et puis les principes aussi intérieurs par rapport à la décision avec la lettre circulaire nana ka soro mo do be olu autoriser déjà pour ta kalanke donc ko fo olu ka se ko ka demander kan ko autorisation conforme avec la lettre circulaire là wa so do fana be olu ye conseil de formation sur déjà pour klala kalana abe simple là bon ou ka demande la donc pour que ka régulariser ou yolo fana bela segin ko conformer à la lettre circulaire là ango mais finalement en betami et ministère de la justice saria ministre so o minganga saria bato kaira ministre tola ay saria bato no rebe saria so ango vraiment avec akela alors que le droit acquis est un principe aussi qui est consacré par la constitution. Donc avec la lettre circulaire c'est kana oluta abrogé bilé c'est comme si lettre circulaire nana kana aller ministre ka décision signée ndo abrogé là ça ne peut pas se faire dans un état de droit sauf na soroni droit kura dam nana faculté là on ma minu kalanke donc pour dire que o re to ka duna be olu mo minu ka dossier be circulaire ou yolu fana bela segui ko lu ko conformer à la lettre circulaire alors que décision de bolu bolo signée par le directeur national et signée par le ministre de la justice par rapport à l'autorisation et par rapport aussi au congé de formation. Moi, je suis là, non. Ngo otiseka ke. Anya fanga militant, nous nous connaissons. Pour que demande nous na blaye. Tanga mes sera jamana ko demande nous satisfait. Tanga mes sera jamana ko nous fana ba ko beta kalana conformément à l'article 22, 121 et 124, ils seront autorisés pour tout kalanga. Donc o la hala ko ni o ye point follow. Angoni langini minke ye aka lettre circulaire ça viole la loi portant le corps de surveillance des prisons en toutes ses dispositions. Donc, on m'a flaïna fait. Quel endroit a annulé, a mo bla kata ko kalanke conformément à disposition de la loi kono. Pourquoi fait au lettre dossier amma ko anya langini minge ko ka lettre circulaire fait ko lettre circulaire gouvernement ka baraka fende on n'en disconvient pas. Mais à tisser qu'à corps de la loi disposition là, c'est pas possible. À tisser qu'à corps de la décision là, c'est pas possible. À tisser qu'à corps d'arrêter là. À nous le checker donc à ce que nous qu'elle est. À le trichama, ko gouvernement a programme d'activité gouvernementale qu'on a là, ko no ya nga direction nationale ko o ka texte kanga adopté deuxième semestre kono. Deuxième semestre ambo kalo sawana kono. Au texte minumbe andab na soluma, au lieu de adopter na un syndicat on m'a consulté. Mon faut bien on m'a consulté là. Deuxième semestre du mec Carlos Sabala. Auto et Carlos Sabala. Donc, on a consulté Watu Djume. Et ce texte nous kerawa. Mumba kono. Abe appliquant on nous on t'a kono kodo. Mais John Tarakuma en place là. Texte au niveau du Merabi. En servant ce qu'il faut là. Encore bon. Pour nous, on appelle ça en français, ça c'est du dilatoire. C'est de nous conduire dans le vide. Donc, il faut au gouvernement a programme. Donc, gouvernement Klobana. Na sur le programme d'activité du second semestre. Quand on se réveille en texte ou bas kono. Nous voulons voir ces programmes-là. Nous voulons voir en programme quel mois. Quand est-ce que nous, en tant que syndicat, on va consulter en tant qu'organe consultatif. Nous, en révolte, c'est dilatoire. C'est de nous conduire dans les vides et refondation et réforme. Aucune attaque en temps, on a fait dans 5 ans. Parce que quand tu as des d'autres adopté un beau calama, d'autres as circulé un beau calama, non, tu as un calama, quand on a fait un corps d'autres, on est resté là pour nous.
Donc, ne rekungango ta ne ta kuma ma kefalo mais jon ta kuma ne place là. Donc c'est la grande question. Donc pour dire que le gouvernement a un programme d'activité du second semestre, le ministère de la Justice a un programme Le programme, ce n'est pas sorcier. Ce n'est pas un document de secret confidentiel. Ce n'est pas un document de secret et de défense. C'est un document qui doit être mis à la disposition du peuple. Donc, le semestre, on a un gouvernement baraké. A texte ou flakanga baraka ni munda kanga dombe fe o jama donu kuna funi kakao mais o tega top secret et surtout que document minu na aban kunka. Donc pour dire que à ce niveau nous ne sommes pas d'accord avec les principes ni texte ou madda en ma donc on ba ira ka fon on tan yire yo konnala donc en fana se kan si kan bolo dans 5 ans jamana réforme ka à secteur na segment bela sans nous suivant des prisons. Alors que nous sommes un jeune corps qui vient d'arriver, donc ça doit être bien organisé parce que mo aussi ce qui da la kana kumbala ni mi da ma suivant des prisons. C'est comme il sous donc à s'inflater économiquement. Donc il m'a baraqué. Balma to ba mine, clé ça va ou na down dema, on débat mine, on de sara sinsimbre. Ni ya me ko mo be silan tribunal nya, ibi silan kaso bodenye. Ite silan mandat de dépôt, ibi silan kaso bodenye. Donc minu be baraka na au secteur kanga organisé. Ni malite jamana dobe tellement que corps nya corps sensible ou ya arata se présenter de là. Exemple l'État Maroc. L'administration présidentielle est directement rattachée au roi. Aka briser avec beau roi ka briser kono. Jamana Dobé, où il y a rattaché la sécurité, la contenue de la sensibilité. Il y a de ces pays, notamment en France, il y a des débats sur le corps, il y a troisième corps de force de sécurité, tellement que c'est un corps. C'est-à-dire qu'il doit être bien organisé. Mais au Mali, c'est les derniers des corps. C'est le corps mis dans l'oubliette. Non, il y a des gens qui ont donc, mais aussi, nous sommes un corps spécifique. Un corps qui a ses mots à dire sur toutes les questions relatives à la sécurité et à la défense. Donc nous, on dit ça à qui veut l'entendre. Et on est prêt à mener ces débats-là à tous les niveaux. Donc au ministère de donc au gouvernement à travers notre ministère, pour un plan, Anyanda Mogola, Anya Folo de Gris, Flana, ou lettre circulaire, Sabana, ou Anga Conseil supérieur. Anga loi, on a chapitre 4. On va faut que le ministre en charge de l'administration pénitentiaire et de l'éducation civile est chargé d'appliquer la présente loi. Ça veut dire que le ministre de la Justice a un statut, il a un attaque, konoko bedonka bela waleya. Mais ko au bara konala, mo kelen bara mandi, ko organe dobe olu kanga sigi, organe minu kanga ale deme au bara konala. Namba foma ko les organes consultatifs, au organe flafo. Organe folo ouais, commission paritaire. La commission paritaire qui bara jumenya, elle be statuer ni casquette flade. A casquette folo abe statuer na sur avancement be parce que fonctionnaire kastra avancement be ke 100 fla ou 100 fla. Na be avancement be ke ale de be na kasigi okuna ka yira ka fo avancement na voilà ni sirivant hake de ganga avancer ni na. Ni sirivant hake de ganga avancer na. Ale bo bara be ke ko fesse ka rapport da kan département bo ola do circuit là. La commission avec casquette flanc dominant, n'amba foma avec statué en commission de discipline. On aurait fait ni mini tableau mini bara déontologie tekelé ni sanction disciplinaire de be à la commission de fana avec statué. Kayira ka fo karsa e ni minke anga déontologie te dienaye. Donc une sanction kakan. Donc va soro il sanctionnera en premier lieu mais dossier disciplinaire constituera ka don circuit là donc aller de constitution kan. Donc casquette là bas le là. Organe constitutionnel, mais le Conseil supérieur de l'administration pénitentiaire et de l'éducation civile. Au Conseil, il y a si dans les prisons, il y a la fouille manganga de gola, au kanga yininga décision fena, n'a pas corps kanga yininga au bela. Mais depuis 2016, pour 2019, ni décret à la commission au Conseil créé. Au Conseil, il faut créer un pour le mieux. Après décret pour nommer les membres du conseil. Au Fanakara 2021 qu'on a. Mais de 2021 à maintenant, au conseil, on va dinga siècle. On va dinga des prises de contact qui est maintenant on devait conseiller qu'on a là. Donc question minumbe, nous avons un thème en fait. Dorénavant, ministère a une question na thème en fait. Mais faut bi conseil va dinga rayon kelenge. Anguma mais conseil avait tieni que jonku. Avait jonga bara tiens. Mais on a compris qu'effectivement, parce que le conseil est responsable du domaine lié à la décision de Talla. Parce que le conseil nous on a soumis le conseil là. Et l'avis du conseil est très important. Mais il faut que le conseil ait prise de contact. Alors que les questions de recrutement, les questions de nomination, les questions de mutation,
les questions de tous les textes qui rentrent dans le fonctionnement du corps, ni békanga soumis au conseil là. Et le conseil doit être présidé par le ministre de la Justice. Et on le mangeron donc, on le n'a pas regardé. Alors ce que le conseil a attribution bara fait mon frère au bébé kake. Texte beka élaboré avec ata. Décision beka avec ata. Et fait mener conseil maraka spécifiquement dans la politique de recrutement. Quand on tali de quand on fait. Ni projet ni ministre de projet qui a fait tali kake ababla kana conseil la conseil de statut aka. Recrutement beka kake conseil te kake. Commission beka sigi conseil m'a consulté. Mais finalement conseil n'a pas eu mais alors que c'est une disposition de la loi. Encore bon sincèrement par là nous on n'est pas d'accord. Anya correspondance chuma goko problème tala. Ka sigi ka fo goko problème tala mais arsini à maquette ça veut dire que problème bala. Donc la question qu'elle se pose conseil be mako tiɲɛ jɔn ye jɔn b'a kɔfɛ n'a tɛ opérationnalisé munna a tɛ kɛ donc o question an b'o bila ka taa gouvernement na à travers les ministères de la justice donc conseil anw cɛlen don a ma ni dossier fɛn o fɛn n'a ma tɛmɛ conseil fɛ bilen n'a taara chez nous surveillants de prison on attaque la décision nous ye texte fɛn o fɛn bɔ k'a fɔ a ma tɛmɛ conseil fɛ an ka kuma kan on va attaquer et on va prendre toutes les dispositions syndicales pour que ces textes là tombent à l'eau donc pour dire que gouvernement a conseil la wuli jona conseil ka bara minu ka ko luke donc là on be gouvernement interpellé par rapport à la fonctionnalité du conseil supérieur de l'administration pénitentiaire maintenant point nanan oui anga sara seben minu be circuler texte do élaborer là il y a venu avoir une texte be élaborer le kunga table conseil senkoro conseil ka fesse ka laje et ce texte nous siriba on ka lañinu ba kono wa aka kan siriba on ka hakilina ya peut-être syndicat be conseil kono ministère b'a kɔnɔ a ka service technique bɛɛ b'a kɔnɔ partenaire b'a kɔnɔ minnu t'anw tɛ kelen ye donc ninnu bɛ se ka jɛ ka fili ɔ an ka école bɛ a fɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko kɔni ye mɔgɔ mɔgɔ ye surveillant corps créé a bɛɛ ye école dayɛlɛ k'a d'u ka surveillant ma u ka formation bɛ kɛ yɔrɔ min u ka kalan bɛ kɛ u ka texte bɛ élaboré yɔrɔ min na u ka perfectionnement bɛ kɛ yɔrɔ min na Mali jɛr'o ma k'a b'o kɛ o texte fana kɛra an dala sumusumu la an ka direction fɛ donc an y'an ka hakilina d'u ma donc an ko n'a sera ministère yɛrɛ la ou quand saisir là officiellement nous m'a dit conseil ba ou ka dans ma anga hakili la ka fo anga école de la créer akana ke janta e comme e mais ni jambora ko comme ka do ko jana o tsaka te donc pour dire que au texte be o fana ka nga ta réforme les refondation na ni ka gele ni be ni min ba anga korire ni bolo ba nuna namba po ma ko la direction générale fintigila ka direction nationale tsaka fintigila ka zere Mali kasobo ye kasobo bi woro ye kaso bombi yɔrɔ ministère de la justice budget n'i y'a sigi o sigi an ka administration bɛ budget min ta la i bɛ tɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o t'o sɔrɔ ça veut dire que o ɲɔgɔnna miliyari hakɛ bɛ investi yɔrɔ min na direction nationale ka capacité tɛ se k'o gérer bilen an yɛrɛ y'a kɛ an ka revendication jɔmɛ an ni gouvernement bɛnna kan k'a fɔ an ka direction nationale a bɛ érigé en direction générale u ko projet kɛra ni projet kɛra projet bɛ soumis conseil la mais conseil sunɔgɔlen don bon ni conseil bɛ sunɔgɔ la an minnu ye syndicat ye n'anw ye porte parole ye o texte kelen dɔ jakumabo ye k'o dogo anw yɛrɛ fana la an ka mais finalement texte mun b'a kɔnɔ n'anw man kan k'a dɔn alors que anw de ka direction générale dɔn mais a tɛ n'a bɛɛ kɛra ye munna anw da tɛ se ka don kuma la donc o fana kelen dɔ jakumabo ye an y'u écrit siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba nka a ye texte min bɛ yen n'a bɛ direction générale fɔ a n'a cadre organique a n'a a texte tɔ bɛɛ a y'a d'an ma an k'a dɔn lahala min b'a kɔnɔ awo an b'a d'aw ma mais a tɛ di an ka bɛn maintenant jɔn bɛ se ka kuma anw place la na anw tɛ jɔn bɛ se ka anw kuma fɔ na anw yɛrɛ tɛ bon jusque là o texte o yɛrɛ kun donna circuit la fo ka t'o rejeter ɲɛfɛ an ka kibaruyaw kɔnɔna la k'a fɔ ko texte sera fo commissariat au développement institutionnel la olu y'a rejeter ko parce que an ka loi ko ni texte bɛ na anw ta anw kun kan ko fo conseil ka avis kɛ ko conseil ka avis dun t'a la k'olu tɛ se ka baara k'a kan conseil bɛ sunɔgɔ la u bolo. An ka mais certainement que fɛn dɔ bɛ texte in kɔnɔ min dogolen don anw na a dun n'a taara a bɛna appliquer anw de kunna an ye kunnafoni caman sɔrɔ mais olu ye information officieuse de ye an t'an basé olu kan n'an ye min y'an ɲɛ la an b'o kɛlɛ kɛ donc o texte fana élaboré la ɲinan an y'o san 3 ye san 3 texte circulé dɔw ta bɛna une semaine a bɛ tɛmɛ an ko maintenant min b'a kɔnɔ u k'a ɲɛfɔ an na n'an t'a kɔmɔkan mɛn an k'an dege a kɔmɔkan na donc o texte in kɔni a bɛ niveau min na bi u yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn mais anw fana kalikan don an bɛ wuli ka jɔ kɛ an ka direction générale a bɛ créer ɲinan awɔ a tɛ créer kun min na n'a créera a bɛna tiɲɛni kɛ jɔn kun a bɛ tiɲɛni k'o kun o kɔni an b'o kɛ parce que a nafa b'anw de kan parce que n'i ye Mali kasobon ta k'a lajɛ bi kasobon 2 de bɛ Mali la ni sariya sɛbɛn bɛ min na
Alors que la loi de la création des services publics dit jamana tise ka service faut créer ka drome kelen do ala d'abord na service ma créé par des textes. Ça c'est au loi bébodon. Mais à part les deux volets, volet mineur ani volet au lieu de centre au lieu de créer au texte de création malik kaso bonté il bita papier sur le mineur créer mais état ka milliard be ka do ala. Avec une base illégale du main. Kasomba mbe Bamako kura no e Bamako Kasomba na jora en 1951 aïta archive la dia texte de création yala. Mais c'est un service public. C'est un service que l'État est en train d'investir des milliards. Mais sur quelle base légale? Mais au moins une direction générale créée là c'est ça. Au direction générale c'est qu'un service rattaché au créé. C'est qu'un service de base ou créé à travers des textes. Ça veut dire que Mali Kasomba qu'on a là a des papiers coupés là. En amont basé date vidéo de Kaïla, ni créé là année. Mais puis donc pour dire que le mal est profond, très profond. Mais notre direction générale est créée parce que avec Tchéné ou parce que Dokanga Blala ou Saka Blala ou parce que avec corps au boulot, avec Nabo au boulot. Donc en temps inscrit dans cette logique. Pour nous c'est un service public, ça appartient à l'État. On ne va pas China, on ne va pas d'autres qu'on a China, donc l'État a servi donc. Nous interpellons l'État très urgemment à l'adoption des textes relatifs à l'érection de la direction nationale en direction générale. Au Kélé, ni à la sonama, au Teta Kaunto et Fondation Cornala. En la direction nationale, Kélé est en boquet. En la évolution Kélé est en boquet. En baquet avec la manière la plus civilisée. La plus civilisée syndicalement, c'est quoi? Entreprendre les voies légales, les instruments légaux. Min syndicalistes qui sont en boquet. Point d'où anyo fo no ye an siribe an ka tali ko ye kor bebe ka kule bi ka fo ko mo tembolo na on kulera olu be ka kule parce que bamna ka kuma ni ye baye ka kule doni ba kono min ta video te kule na kulera be sa on ta ka juguni mali kor be parce que mali kor cité min te recrutement ke ba kelen ba fla ba sa ba banani mais siribe on de fait on de recrutement ke kemene biduru mo kemene biduru an mo de ta mali kaso bom bi oro ka foko recrutement de ka kemene biduru aru ye science folo minke kemene biduru o masoro o mase kota mo ba flani ko ka selection ka kemene biduru ta utara kemene bi sabani segine ta ato tan fla o ko no be ala bolo ba mana o ye flana mi fana lancer o fana kemene biduru ye o kemene biduru fana tali ko procédure d'amna fo ka ta bolike o fana bora me ko commission ko na la ko do ko re ka manya mo we ko do ka manya parce que la loi vous dit au cas soumis conseil là. Ni conseil y a appréciation kala commission minganga sigi les membres qui doivent siéger dans la commission de recrutement conseil au beke au bise ka filmer conseil se ka filio parce que mo parler de commission conseil kono maintenant to duguma sira fait na le ministre nyodo donc au suspend en gagné ministre écrit ka fo bon monsieur le ministre yé recrutement suspend ka ko de kala kono kamani donc yali ka wuli conseil sigi dans membre nommé lendo akadanye i ka soumis conseil ka appréciation na amajabi. La suspension n'en a levé. Donc ça veut dire que les chiens à boire la caravane passe. Suspension levera. Quoi qu'un recrutement d'amener, comme on croit au fracan, on m'a soumis conseil là, on syndicat, on m'a consulté. Ah, on va maintenant. Qui veut paterniser le corps de surveillant des prisons? Qui veut s'approprier du corps de surveillant des prisons? C'est la grande question que nous on se pose. Donc maintenant, on a un peu qu'on a là. On a effectivement bien à Kadoro, on a mis à Kadoro, Malik Kasobon cité, mais même comme Rotembolo. Donc, ça fait 10 ans que on a permission. Surtout congé annuel qui est un droit au Fanabanga loi. Parce que n'est pas radio maintenant. Prison de ni la garde la ni mo comment y a mais quand tu la fini muso nani sur mais ça kata sur parce que kene be ebda tu ngata so manque d'effectifs Malik Kasobombe bo Kasobomba en plein dia mo ba sabani ko de ba kono mais à personnel en saka da fo mo kana sinon ma exposé mais finalement en metami on peut appeler pour la politique de la création d'emplois. Au même moment, on va étouffer. Bon, au Canada, là où il y a un fagné, le président de la transition a la volonté de dire qu'il faut un suivant fait quand on a recruté pour qu'on a fait étouffer. Où il y a un d'ailleurs. Alors, le président a la volonté qu'on dit ça, ça va valeur d'une loi. Donc, quand on a fait, on met bombing à la maison qui est menée. On met maison qui est menée maintenant, il faut que le président y a fait. Mais maintenant, le président y a fait, ou de ma foi. Le président a fait, on ne présente rien. On a fait un maintenant on a un président ko akata mais on a ninge mais on be so ninge wa be président de soso donc que me tout kon tali aujourd'hui ni on refait comme ni gabe ko ta ka fili badila
Arribo ta ka clate la bolike. Kasobon bi woro. Mali kasobon cité en 10 ans ni statistique que ni prison effectivement il est de plus de 50%. Banditisme ka grande. En contre terrorisme do be malabi. Ante certaines criminalités transfrontalières anto do be malabi. Cybercriminalité do be malabi. Donc pour dire qu'on peut pas blâmer l'homme mais au moins c'est la réforme faut que au dum ka disi aussi que nous sommes un état de droit. Mais un état de droit o la chinois do ko tan. Ako ni fe ka jamana do ka fo aka sariya batoli degere ki be ta ka kasobona. Ni tara ni ye minye ba do jamana be sariya bato ka sen degere la. Même ba invité ka ta mali kasobon ko naje. Ka tara je comment les personnels travaillent. Et ka claque boko en partenaire de comme nous sommes un état de droit. C'est pour dire que c'est une aberration. Donc ango amba ñu fait commission mais nous be fa ka sigi nous ma sigi folo parce que duguma kuma fana be sana be ko dan la maliko do be ni kuma rodo yani commission nga sigi pour le recrutement aka soumis conseil là ni tagara nga direction na be tara do ka fa ko finti la ka recrutement be kren do ka planton ni stagiaire do bla de be déposer dossier be do dema e mo me na ki be na kina mina ko eteni e ta dossier de me ba so be civil là et c'est même pas comment te répondre mais il n'est pas militaire il n'est pas porteur d'uniforme ça c'est pour nous c'est du sabotage. C'est une manière de piétiner l'image de la corporation. Et là, on ne va pas accepter. En tant qu'organe de défense des droits de nos syndiqués, de la corporation, on ne va pas accepter. Ni Tara Mbi jusqu'à Simakodo. Donc il y a une commission qui a signé, nous, il y a une commission de recrutement qui a signé. Donc on est quelqu'un, ni il y a quelqu'un qui a Jabi. Donc il y a une commission qui a signé, nous, ben minke, ou quoi que, si bien qu'il y a un fourni de taille quoi. Donc le recrutement du département de la justice, on m'a consulté. Donc on entend que ambe ka ke a cɛmancɛ la a kuma tɛ fɔ an ko a ko tɛ kan kɔ c'est pas sur 20 qui bɛ mɔgɔ fila ta k'a fɔ ko surveillant bɛ si sur 20 mɔgɔ fila bɛ kɛ kɔrɔ dɛ mais les 18 la o bɛ kɛ anw ye an b'o wuli ka jɔ kɛ donc n'u tulo b'an na o ye kangarimada ye n'i ye a ta n ye effectif fɔ kasobon kɔnɔna la n ye détenu fɔ infrastructure kɔnɔ an t'a da dɔn o kuma la mali kasobon min yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko mali yɛrɛ a bi yɔrɔ la ale yɛrɛ de y'a jɔ a ka financement na an tɛ se k'o fɔ n'i y'a fɔ mɔlɛla ko don. An bɛ k'an disi gosi tubabu y'an minɛ ni bâtiment minnu ye k'an bilo kɔnɔ jɔnya la an y'an yɛrɛ ta ka tila ko droit de l'homme halisa an bɛ k'an disi gosi n'o infrastructure de ye je pense que an kan ka b'o la kasobon kelen min n'i y'a jɔ fɔlɔ n'an bɛ se k'an disi gosi a la même juste là o fana ma se ka opérationnaliser à 100% o ye kɛɲɛrɔba ye donc a kɔni a ye ɲɛla ka ɲi awɔ an taara a ye ɲɛla lajɛ mais o tɔ ye jumɛn ye sisan parce que kasobon tɛ jɔ ko siso a tɛ jɔ ko sɛkulukulu a tɛ jɔ ko magasin norme dɔ bɛ yen n'a m'o répond ça veut dire que a ma kasobon bɔ a ye mɔgɔ bila yɔrɔ kɔni bɔ mais o norme n'ala sɔnna a ma an fana b'an ka experts ɲini an bɛ taa évaluer n'u bɔra don min na k'a fɔ bon maintenant an ye kasobon jɔ a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ an fana bɛ k'a fɔ a y'a jɔ diɲɛ kɔnɔ donc a sɛngɛlen man ɲi a bolo kelen tɛ sɔn a kunkolo bɛ ka dimi donc an fana b'o détail di mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ don min na ni porokoto kɛra an bolo ye ko dabɔn kama tɛ ko baara min kɛra a ka kɛcogo man ɲa kosɛbɛ donc o de la an fana ko an tɛ ko kɛ jamana in kɔnɔ bi n'an ma jamana kɔnɔdenw ladɔnniya la diyagoya ye jamana kɔnɔdenw ni ladɔnni ka kan o ni information ka kan parce que service y'olu ta de ye u ka taxe n'u ka impôt de bɛ kɛ k'anw sara o de bɛ kɛ ka fini san anw ye o de bɛ kɛ k'u ka service fonctionner donc o man kan ka dogo u la n'i y'o dogolen y'u la dɔrɔn ça veut dire ko wɛrɛ b'a la donc anw t'o dogo ni gɛlɛya min b'anw kan an b'a fɔ maliyɛnw de ye aw dogo k'an k'aw lakana baarakɛyɔrɔ aw dogo ko k'a créer mais a bɛ nin lahala la donc a y'an dɛmɛ an ka kɛlɛ kɛ faamaw fɛ donc o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an bɛ mɔgɔ lagosi ayi an ka kɛlɛ tɛ mɔgɔ kunkolo nɔfɛ an ka kɛlɛ tɛ mɔgɔ ka intérêt nɔfɛ certainement an tɛmɛtɔ de bɛ se ka ci ka nana k'a bon donc n'an kan ka hakɛto ɲini an b'a kɛ n'an ma hakɛto an b'a fini n'an sigiyɔrɔ bɛ taa sigiyɔrɔ ye donc an kɔni bɛ continuer an ka sɛbɛn fɛ donc maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ nous sommes pour la transition sans être parti politique non nous soutenons la transition pas parce que autorité minnu bɛ yen non parce que jamana bɛ lahala min kɔnɔ an b'a dɔn donc minnu y'an marabajugu minnu y'an mara san 200 ni kɔ donc o kɛlɛli n'an m'o kɛlɛ kɛ c'est comme an yɛrɛ bɛ fɛ ka sa jɔnya jugu la Thomas Sankara l'a dit un esclave qui n'est pas capable de mener sa révolte cet esclave ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort e mɔgɔ ma jɛn i ka jɔnya kɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka n'o kɛlɛ kɛ ça veut dire que jɔnya bɛnnen don e yɛrɛ ma e yɛrɛ b'i yɛrɛ ye jɔnya kɔnɔ quoi anw t'an yɛrɛ ye jɔnya kɔnɔ donc pour dire que ni autorité de transition ye sira o sira ta bi Mali ko kɛlɛ la an b'u soutenir à 100%. S'il s'agit d'être au premier devant du fait on est là kɛnɛma kɛlɛ an b'o kɛ n'an nana sokɔnɔ kɛlɛ fana la an b'a yir'u la an sera so ne ni nin ka kan n t'a di yan o ni ka kan o t'a d'a ma pour dire que an tɛ action foyi kɛ ka taa transition contre la an bɛ transition soutenir an bɛ autorité de la transition soutenir
an bɛ Mali soutenir an bɛ sa Mali ko la an ka lim référendum ba interpeller la o b'a yira ko ni jugu bɔra jamana kɔfɛ jugu bɔra jamana kɔnɔ la k'an bɛɛ ka wuli ka jɔ ka kɛ cɛ kɛlɛ ye k'an bolo ɲɔgɔn ma ka jugu kɛlɛ donc o jugu kɛlɛbagaw minnu bɛ kɔnɔ la minnu bɛ kɔfɛ anw siribanw bɛ wuli an b'o kɛlɛ kɛ o la i b'a ye événement jugu fɛn o fɛn kɛra ni san 10 laban in kɔnɔna la kasobon da ma kari sinon n'a kun fɔra coup d'état panw dɔrɔn kasobon de da bɛ kari mais kasobon da ma kari mun na parce que an y'a yira ko ni kasobon da kɛla ça veut dire que anw m'an jɔ an jɔyɔrɔ la mais a bɛ ɲagama kɔnɔ mais fɛn faramaw bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn n'u y'an kɔrɔ yɔrɔ min na an k'an jaabi an b'u jaabi ye mais a ma kɛ donc pour dire que anw fana jɔyɔrɔ ka bɔ Mali ko la sariya labatoli sira kan anw jɔyɔrɔ ka Mali ko lakana sira kan mais ni min tɛ bɛn o ka fɔ maliyɛnw k'o dɔn donc an ye nin point dama dama minnu cité nin gɛlɛya de bɛ anw kan bi transition kɔnɔna la gɛlɛya minnu don a kan ka kɛ peut-être transition yɛrɛ ka politique de y'o ye lutte contre l'impunité la lutte contre l'injustice la lutte contre c'est-à-dire les traitements de disparité les Malikura la réforme et la refondation an ka nin point kɔnɔ point jumɛn bɛ min t'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ mais n'o bɛ taa kan to ça veut dire que réforme bɛ ka taa à 100 à l'heure nous sommes à 20 à l'heure donc au moment que la réforme et la refondation arrivent au bout du tunnel ça nous on n'a pas décollé donc an bɛ kule u b'a fɔ de ma ko ni babugo wulila ni m'i babugu ba kuma kuma n'a dabila ni babugu i bɛ kɛ karatɔ ye donc an tɛ ka taa o sira fɛ donc en résumé nin point dama dama de tun b'an bolo aw k'an dɛmɛ k'o lase maliyɛnw ma maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ an bɛ taama la faamaw nɔfɛ mais gɛlɛya b'a kɔnɔna la donc n'an ye wulikajɔw daminɛ a kana kɛ k'a fɔ an bɛ yɛrɛ ko la a kana kɛ k'a fɔ non jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kɛlɛ la jamana ko la anw bɛ yɛrɛ ko la a kana kɛ k'a fɔ ko non jamana ɲɛmɔgɔw ni jamana minnu tɛ bɛn an bolo ka kɛlɛ la anw tɛ se ka jamana ka kɛlɛ kɛ ni Mali tɛ pour dire que mɔgɔ si t'anw na double nationalité bɛ min bolo wa an t'a fɛ n'i taara nationalité wɛrɛ ɲini ça veut dire i wolola yɔrɔ min na o nationalité ɲugunnen don la i y'a d'anw fɛn o fɛn ma an t'a fɛ donc c'est pour dire que nous sommes maliens nous sommes nés maliens et inchallah nous on va mourir maliens et on est fiers d'être maliens mais faamaw ka nin point ninnu ta u ka analyser très rapidement an ka ɲɔgɔn ye an ka ko dɔw kɛ refondation ni réforme kana ta k'anw to et n'an fana sɔnna inchallah ni ala sɔnna a tɛ kɛ anw fana kɔ tɔw ye wulikajɔ min kɛ ou bien min bolo b'a la k'e n'a ka surun i bɛ k'a sama ka ɲini ka kɔrɔ cogo min na an fana bɛ wuli an bɛ se a ma donc ni point dama dama ninnu de bɛ yen a kɛtɔ bɛ kuma la ni kuma diɲɛ la parce que bamananw b'o fɔ ko fɛn bɛɛ b'a ba de wolo nka a den de wolo nka kuma b'a ba de wolo donc fɛn b'a ba wolo mɔgɔ kan ka siran u ɲɛ donc aw k'an dɛmɛ kuma ninnu bɛ se ka lase faamaw ma cogo min na a ka lase o ma min bɛ se ka kɛ Maliko la a ka kɛ Maliko la min bɛ se ka kɛ Siribanko la a ka kɛ Siribanko min bɛ se ka kɛ kɔɔri bɛɛ lajɛlen la k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ bɛ jamana kun o ka kɛ min bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ dɔ ma juguya yɛrɛ la malidenya la dɔ ma bila bɔ kɔfɛ malidenya la o ka se ka kɛ an ka taa an k'o sigi ka fɔ kɔ o de kun ye an ka wulada laseli ye k'a lase maliyɛnw ma minnu bɛ Mali ko kan ani minnu bɛ